Bobo ka kɛnɛ. Bobo ka kɛnɛ ye jɛmukan ye. Jɛmukan min hakilina tara Kaza ani Amasu fɛ. Jɛmukan in labɛnbaga o ye Delta News ye. Bobo ka kɛnɛ kan wele bilalen don Bobo cɛman, musoman, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔbaw ma u k'u hakilinata fɔ Maliko la. O tɛmɛlen kɔfɛ u b'u da don u ka gɛlɛyaw la. Gɛlɛya minnu y'a sɔrɔ Boboya in kɔnɔna na u bɛ fɛsɛfɛsɛli kɛ an ye o fana kan. An balimaw aw ni ɲantuma bi sinji jour kɔnɔna na an bɛna sin saba o bɛ kɛ cogoya di Bobo kan na an bɛna o kɛ cogoya yira o la. O sin sabaw la o ye hakɛto o bɛ kɛ cogoya di, ne nimisala o bɛ kɛ cogo di, ani i ni ce. N'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo ma hakɛto ou n'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo kana hakɛto i b'o kɛ cogoya di. N bɛ segin a kan tuguni hakɛto. Ola n'i ye hakɛto kɛ cogoya ye Bobo kan na sisan n'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo kan na ko nimisala walima n'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo ye ko i nimisala i bɛ i tɛgɛ kuru nin cogoya n'i y'a kɛ nin cogoya la i bɛ a da i disi kan i bɛ to ka nin mouvement kɛ tan ka to ka mouvement kolili kɛ tan. Donc nin kɔrɔ ye ko Bobo kan na ko nimisala i b'a da i disi kan. N bɛ segin a kan nimisala. N bɛ segin a kan tuguni nimisala. Voilà, donc nin ye nimisala kɛcogoya ye Bobo kan na. Sisan n'i bɛ fɛ k'a fɔ ko i ni ce, n'i bɛ fɛ k'a fɔ i ni ce Bobo kan na, n'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo dɔ ye ko i ni ce walima n'i bɛ fɛ k'a fɔ Bobo kan na ko i ni ce, donc i bɛ nin tɛgɛ in i b'a kɛ tan, n'i y'a kɛ tan i bɛna a da i da la, i bɛ a mabɔ i da la dɔɔni i b'a kɛ tan. O kɔrɔ ye ko i ni ce. N bɛ segin a kan i ni ce. N bɛ segin a kan tuguni i ni ce. An balimaw ni kumakan ɲɛ dama dama de kuma anw bolokɔrɔ bi ka o kɛcogoya yira aw la Bobo kan na. Donc an bɛ aw fo aw ka lajɛli la. A k'an bɛn émission